Kunnafoni show jamana ni la ba hamdu ma fla maliko na ni maliko ka foli bele ba hambo ko ye jien do ngodo ami ba ka wakati ta kuma be ko si anga jabra ne nyama ko ngani kunnafoni no makono amba fu ko yere yi kunnafoni mi na bosi ki amma kono kuma be ne wakati be no wakati selama fu bela jene ki bismillah nga kunnafoni lon kanana lamsay utukalo klenani samba flahani mugan fla kuna fana damne la madam ne nga fintigla mo ka kuna foni ulu e bolono blasmeke bolono blasme minu kone ayira ka foko ko ulu kon to momoli la marada dola nu hera kon yo keni pankuri nuk me ka ba machi wale mo gonyi wala so be so ku daka ro chiento gam keren keren na minde jama bugu jabiabga madeni baunu ubiagu fugona soka doa omi ukuto munumunu salula pankula ni dugun kene na bamachi wale mogo yere kone nyini no fe ku yere kone ka mogo jugu chitola bamachi wale mogo nunu ka ku dula dindo yere kone uta soro ada minu bora ka bulu no blasene kesa ku yafa ku bo nyini dula de mbela jelen fe munu yere kone nintana kanda ba maka wele ka suma ko ka ku seka be ka ke wala sa ka nyini ka donga fasa mamunu yere kone ni kuenke uni nyangili mikaka o nyangili yere kone ka da uko ne anyini ka fasa kulu kon be ka yala ka pankuru la ka bamachi wale mogo nyini mu ke ko o yere kon tena dabla ba ukal ka yere do kone bamachi wale do le yere kon mana ke fa hulbeti labo wala sa yere kon ni mikaka o ka dai kan wala sa jamana ale kon be saka lafiya to gamna ali sa kuna funu kon no kon ya yira ka fasa ku yere kon ni son gara ko sema ka yekulu kon kan ni munu salo en sin fe ko binkani kara dugula dendo kan no ulu yere kon ni bonena akula min yere kon sa wiye ya fa bleble banyine adugula don fe ni ka kala ka sanga fo kren ni ta ku segere an bela jelen be do kesa ko anda ba ma ka wele seruma ni ko mina ko ala ku bela jelen da orosma kuna fonde betana nye kiri kun kan ko la kritikela ka nyama nale de Mamadu Kasonge ale fene bolono blaseme ke bolono blaseme mina ko ne ayira ka fasa ko jamana ko ntese ka jo ni kritika ko nyuma ta ko ko o kum ne ko nana ko ulu ni kritikela hu yere ko mina faranyon ka ke faranyon ka keren kelen ni miyere nu yere ko mina ka sa wala sakiri akata tige to gala to ga miyere ko ni jamana tabiya ko bela jeleno ko ba ko kritika hale kon kan ka fena fem yere ko be ke kan shi jamana tabiya mi yere nale ni kritikela bela mina nyogon dala jeke wala sa ku barake wala sa kritika jeli habsira ke jamana kono to amna jamana kono do bala jeli hamine no fudu suma ka saleno kritika ko mina wala sa wira kon be se ka fura soro o ko la to amna ka kritika kanya jamana kono do lafiya alisa hameto fintigla moka kuna fununa ka bolo farambe wele ko operation maliko ale nyama no e colonel famuku kamara hale yere koni kunda tesaliti ka ofete tesaliti na yere kontara anga fintigla mo munu be wala sakato ulu yere koni tabolo la ni yorena utale mimbe wele ko commandant du 7e arrondissement hano yere de kontara nyo fe katani barenke no e colonel Idrissa Traoré ukala yini yere konti fu yanga fintigla mamunu yere koni beni dagawre na wala sakata bo masigi keren kuyo ukon be ka barami ke faso ko faso tena nyino ko hani ka kala ka deme keren ndo manu ma ko yera kon be femina ni udaga yoro no na wala sa u yera kon be ba machi wale ma kala mina u yera kon ka sa ko o kala bala jelen ka kanye mi yera de kon uma ko mana jo fon fela u ka do nga fo ko jamana yera bu ko khoro ali ka sor ku ka ja fa ba kon na nga u kon ka do nga fa sa ko jamana bu ko khoro be jamana ka kala de la ba jamana tena nyino ko o ko ne kon na la sa mali ko nyama hali kon billa ka ta ka fintigla mo gole te salit ka ofi alisa hameto fintigla mawka kuna funa keren la polisu inspecteur général Soumaïla Traoré halefena billa ka takama miyere na yere kontaruke keren la fintigla mamunu yere koni sigilenu nyana mini fe fokata se kojugu kelelema jamana kono mini chemin de fer brigade anti-criminalité brigade des stupéfiants brigade des merci ani brigade d'investigation judiciaire hakon billa ka takama ke nunu bela jenena wala sa kon mese ka tuka baraka tukula to gamna ani kon ka tafuli keren ku u yere kon be ka chesri ni jam yere ke ba machi wale mo ko kelela ba kle flan kon na be kon e ka fasa ko police la ko yere kon jijale no ba machi wale mo minene la ko sebe o kumne kon na Soumaïla Traoré ale kon willa sa ka ta ka chawla ka nyine ka donga fa alisa mu
mako bɛ fɛn min na walasa u bɛ se ka bamaci wale mɔgɔw fo ka taa se ɲɛnamini fɛnw u bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na cogoya min na foli belebele bɛ hakɔni y'o ta kan a si a ka polisiw ma min n'a tilala k'a jira k'a fɔ sa ko sariyakisɛ kura min yɛrɛ kɔntalen don k'a fɔ ko bamaci wale ma foyi kana to yen min de ɲɛnamini fɛn feerela ye min de kojugukɛla fan o fan ko ta ka kara a bɛɛ lajɛlen na ko maa si kana ɲinɛ o sariyakisɛ kura in ko k'u bɛɛ lajɛlen ka baara kɔ n'u ye wa ko jamana b'u kɔkɔrɔ o kunnafoni bɛ taa n'an ka minisiri ɲɛmaa ka kunnafoni na n'ale de ye Shogɛl ko k'ala ma ye kunu ale fana tun bɛ ɲɔgɔn yɛlɛ a ka cakɛyɔrɔ la ɲɔgɔn min yɛrɛ n'a y'o kɛ ni family leader n'an b'a fɔ k'olu ye muso cɛsirilen muso minnu yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ fanga ka bon kosɛbɛ jamana ko ɲɛnabɔli ko la olu kɔni wulila ka se minisiri ɲɛmaa ma min yɛrɛ n'u ɲɛminaba yɛrɛ kɔni minisiri min yɛrɛ kɔni tun sigilen don muso ani denbaya kunkanko la o yɛrɛ de kɔni u ka ni ɲɛnafɛn bɛɛ lajɛlen kɔkɔrɔma don n'ale ye madame Mayiga Sina Demba ye n'ale kɔni o minisiri y'a kɛ ka tɛmɛ wulilen ka se minisiri ɲɛmaa ma o kɔni taara yira ka fɔ sa k'olu nana u ka bonya masegin kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ min yɛrɛ de kan u ka dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen don walasa sariya kura minnu bɛ ka ta ani kalafili kura minnu yɛrɛ kɔni bɛna kɛ jamana kɔnɔ min yɛrɛ de kɔni musow ka kunkanko sariya kura min talen don ka ɲɛsin musow ma n'o bɛ wele ko la loi 052 k'u kana ɲinɛ o kɔ o la loi 052 o yɛrɛ kɔni tɛ foyi ye walasa musolakaw olu kɔni sen ka don cɛw la kosɛbɛ jamana kɔɲɔbɔlɔ la ni jamana cakɛyɔrɔw yɛrɛ kɔni dayɛlɛla musolakaw yɛrɛ kɔni sen ka don a la hukumu de kɔnɔna ni family leader ninnu u wulila ka se minisiri ma k'a yɛrɛ kɔni kana yira musow ka hakɛ kɔ wa k'u k'a dɔn k'a fɔ ko musolakaw ka dɛmɛ b'u ye halisa n'an tora ka kunnafoni kɔnɔna la an bɛ taa don an sakaw fɛ o min n'an nisɔngoyalen don kosɛbɛ ka kuma dɔ fɔ ye min yɛrɛ de kɔni ye mɔbiliba 19 kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu kɔni ye kamiyɔn ye ni dundanfɛnw yɛrɛ de kɔni tun bɔ olu kɔnɔ n'olu yɛrɛ kɔni tun bɛ k'u kunsi faaba kɔnɔna ma a yɛlɛ k'a fɔ ko bamaci wale mɔgɔ k'u yɛrɛ kɔni ye olu daraki don an sakaw fɛ u kɛlen ka o kamiyɔn ninnu yɛrɛ kɔni daraki k'u y'u minɛ ko ka tasuma don u la kunnafoni bɛ taa n'an ye segukaw fɛ o min ni kulekan bɔlen don ka kɛ ni maa minnu yɛrɛ kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ka bɔ ɲɔnɔ ka taa segukaw fɛ ala ni kɛlɛ yɛrɛ kɔni y'a sababu ye kulekan bɔlen don k'a fɔ ko ni samiya wagati in na sa ko sanji yɛrɛ kɔni kɛlen don ka dadigikɛw la u dayɔrɔ la min y'a yira k'a fɔ sa ko denbaya 600 ko o yɛrɛ de kɔni bɛ nin yɔrɔ in na min yɛrɛ kɔni ko san na o na ko olu yɛrɛ de kɔni bɛ gɛlɛya sɔrɔ ji fanga a kɔni bɛ yɛlɛ kosɛbɛ ji a kɛlen don k'u dagayɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ fo hali dagayɔrɔ yɛrɛ kɔni t'u bolo ni kulekan yɛrɛ bilalen don k'a fɔ sa ko mɔgɔw yɛrɛ kɔni k'u kɔfilɛ la walasa nin gɛlɛya ko mun b'u kan a bɛ se ka taga b'u da la cogoya min na u yɛrɛ kɔni bɛ se ka dagayɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ ka an bɛ wagati min na sisan ko dagayɔrɔ ɲɛnama yɛrɛ kɔni to u bolo ko ni mɔgɔ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ se k'a fɔ ko sans abri mɔgɔw don halisa an bɛ to ka kunnafoni kɔnɔna na an bɛ jigi sugu kɔnɔ jateminɛw y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na sisan ko fɛn bɛɛ lajɛlen yɛrɛ de kɔni sɔngɔ yɛlɛla ko dɔ faralen don dundanfɛn fɔlɔ bɛɛ lajɛlen sɔngɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la sukaro an bɛ wagati min na ko sisan sukaro hale yɛrɛ kɔni tɛ k'a ye hali sugu la bilen min yɛrɛ ni feerekɛla dɔw yɛrɛ kɔni bannen don k'a feere baw ko jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don k'a ɲangili dɔ ta k'u sɛgɛrɛ kulo ale tɛ ka sɔrɔ sukaro ale tɛ ka ye ɲɛ la wa dundanfɛn bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛlen don min yɛrɛ kɔni kɛlen don gɛlɛya ye kosɛbɛ jamana kɔnɔden fanba ma ni kulekan bɔra jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔ u yɛrɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kan walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka fura sɔrɔ ni ko ninnu na cogoya min na ni gɛlɛya ko minnu bɛ jamana kɔnɔdenw da la u ka bɔ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ walasa u ka fɛn dɔ fɔ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka min faamuya walasa dɔ a bɛ se ka bɔ gɛlɛya la cogoya min na halisa n'an tora ka kunnafoni kɔnɔna na an bɛ to segu min n'an bɔ ladɔnniya k'a fɔ ko finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka mɔmɔli dɔw senfɛ n'u yɛrɛ kɔni tun bɛ ka bamaci wale mɔgɔw minɛ k'u yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ ko finitigilamɔgɔ maa fila n'olu bɛ wele ko armée de terre mɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni tun bɛ nin maa ninnu cɛla min n'u yɛrɛ kɔni ye nɛgɛ kari la k'u bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ min wele ko page noire ni an selen y'o kɛnɛ kan madame Danbele Wulematu Sohale tun ye muso cɛsirilen kosɛbɛ ni bɛɛ lajɛlen kun b'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya muso jɛkulu min yɛrɛ kɔni na olu bɛ wele ko kafɔmɔgɔw madame Danbele Wulematu So ale kɔni tun ye o ɲɛmɛ madame Danbele Wulematu So ale ye baara camanba yɛrɛ de kɛ jamana in kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni tun tɛ maa dogolen jamana kɔnɔna na a kun cɛsirilen n'a ka baara la ko a kun cɛsirilen don musolakaw ye jɔyɔrɔ caman o yɛrɛ kɔni dira madame Danbele Wulematu So ma ala ni a yɛrɛ kɔni kɛlen don ka ŋaniya min ta ka musolakaw dɛmɛ a kun kɛlen don ka ŋaniya min ta ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ a yirala k'a fɔ k'an daba ma k'a ka wele sera madame Danbele Wulematu So ma min na an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka bada dalen nɔgɔya a y'an kɔ kiti min ala ko nɔgɔya a n'an bɛna taa jɛ min na ala k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Mali
mali kunnafoni show jaban laybaga ni kunnafoni dama ni kuma bolo bi ka da kulo kan ala ma basi wɛrɛ kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan ka ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ k'ala ka bɛɛ lajɛlen sago di ma ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya a k'an bɛɛ